Ni kanga da kaya nyana kadisi. Mopsi isiken bereke kumala. Dugu jera, fumso ba donga fo nyima ni kelebe ko ala kuma be kala. Wangasi, mimi musigire dunia woda lo bala magare. Wallahi furut se katata. Kaja. Nebo kaja tina. Naam. Ay bule kan kinia. Na Allah mina tani shida. Wan so adina tu. Ipule be mule kana kan juju. Ay, din mi logo dal. Ay. Logo dadu mi arama dem tulo gira. Kaja ni kana dai guys. Fum sanduli. Dungu da ya da bla na ka dungu. Fum mi hakili ni kwa. Ya famu. Ni ba e ba du ni dugu jera. Ni kana ke ni ma ke kuma ne. Ne era ko ishaka. Ishaka. Isi, ishaka dalil mo. Ni ishaka iso mo dalil. Amo ko. Inga kile. E ko na solo para da mo ni. Kala mo. Har ma demi ko ni masa fra e ni ko re. Ko Ni be kan do na mo ne ba. Ina ni la kuma. Ni ma kamar da ni burama nyana wonti intene fe duguma. Kamni muro di da foka klebo. Ni barate ko ya kleni daria. Mo ko bolo. Ya ne fele ki joga no kuma ne ti ka barala. Burama. Ne ko burama mun ne dai. Ngoro. An so on so. Kana fi man so man ndo. An min yake na. Yo, awo akila ka foko kunjana ne ta ko sa ko kurane yero. Nta ka mega kan dawo ya. Kero fasale mi ka ale. Ngoro, amu kuna tuwe de mande je juguri. Ni ma fo nyana nguka clip bo ka dalen to ngunta fe ya. Al ni barati kam ni ngoro ka wuli kisi. Dengini damete ni kuri. Bo gara to ni tabe kete ni bita ba to ya ni. Suda nyeko do ngaba ko do ne. An fatara ka aw tuni ka mara kono chumi ne bita ka du to we. Ma ko wala. Bajan ci black na ci gene mamba. Sisa. Ni rebe sigira ni ngada ma. Nyawul basite. Kumi nyafa o yek madam na chu. O bajan wuli. Arama di ini mo mo bara ko wulu kelena. Inuri kele. Jembe bene jampa o teni jampa. Du kon nana nama ñu ko namé sigibe kele. Koro ya tala do ya tala. Akuma. Yani ale koro ke ga fa. Atunya tere ke di so mami. Oh, aire ba ma du juga do. Amen la ala mina ba be kala. Na fara ko kata sifon digiri mo. O te do re ko. Ku e di muso ko yo. Ku te la. Aya fa. Ora. Ngoro. Na fara kele me bulu. Ero na fana ta so amma kele so. Ata ko jete mi anu ni joro be ide sisa. Fora nyana chere na. Daram. Kumi ya fa ju. Mara ko la ya jija ko sebe. Aya mi. Ngera. Ngoro Ari ayo. to. Yo kapele. Domi gale be. Dina fa musisa.
an bɛ kuma min kɛ laban na sisan ni nin kɛra mun b'a la sukoro foyi t'a la sukoro t'a la a n'o don sukoro bɛ ne bolo n'o de k'a la dɛ sukoro wɛrɛ tɛ ne bolo ne se ye sukoro min ye n'o de san k'o k'a la n'i se k'a min a n'a ka tɛmɛ kaja ma f'i ka sabali kaja n'i ma ta ninnu ka dabara i bɛ taa ko ye kafe yɛrɛ de bɛ ko malokoji n kɔrɔ a b'o de ko sukoro t'a bolo ni sukoro t'a bolo ne de ye duwabugu ya han jabɛti bɛ ɲini k'an faga n kɔrɔ jabɛti mana n faga cogo cogo dara a ka kafe sukoro tan ne y'a f'i ɲɛna i ka bon ko dɔ bɔ sukoroba dun na an ye siri sukoro tan min so n'a fɔra ko tila ka na kafe sukoro ma min a ye sukoro tan min bamakɔ yan n kɔrɔ tiɲɛna n tɛ se k'o kɛ komi n y'a fɔ a ɲɛna cogo min muso filanan ko ne ka hakilina tɛ an fa de ka hakilina don a y'a faamu wa hakilina wɛrɛ b'aw la ala ka ɲaga mun kɔrɔ ami ami a mɛ n kɔrɔ i hakili to an yɛrɛ t'a la dɛ dɔw nana an ɲɛ jɔyɔrɔ bɛɛ ye e de kan bɔ taara k'an ci ne to e bolo e bɛ se k'i ɲɛ jɔ ne ɲɛ na k'i ka muso ko kuma fɔ ne ɲɛna ne sera muso furu ye ne t'o dɔn ne muso den ma se i b'a sigi bin na e mɔgɔ min bɛ sukoro ko kɛlɛ la sisan e girin muso furu nɔfɛ muso furu n'a kɔlɔlɔ de don ne yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ min kɔnɔ bi ala de b'a dɔn ne y'a fɔ cogoya min na n'a tigi t'a la basi foyi t'a la basi foyi t'a la o bɛ bɛn a ye ko ta ni hakili ye a y'a mɛn foyi tɛ ka kamalen ni bonya ni sukoro ko tɛ n y'a fɔ a ka dɔgɔ sukoro dun na nin filanan ko ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna nin fɔ k'ale ye cogo cogo n t'a dɔn n bɛna fɔ a ye cogo cogo i b'a fɔ cogo dɔn sukoro tɛ ne bolo bi sukoro tɛ ne bolo sini wali ni sukoro bɛ ne bolo ne t'a k'a la a b'i ma cogo min a bɛ ne yɛrɛ ma muso filanan ko in tɛ a bɛ bɔ e minɛ fɛrɛli la e kunkolo bɛ ka tiɲɛ o muso filanan ko kuma dɔ yɛrɛ fɔra ale ni dugu jɛra ne ma f'i k'i hakili sigi sukoro kulo fila ko kuma bɛ senna ni muso filanan ko olu ye kelen ya ne yɛrɛ ka muso kɔnɔ e bɛ muso filanan ne de bɛ da n ka di ne mun kelen furu san joli muso kɔrɔ tɛ ko ne kɔrɔ la sa e bɛ cɛ fitiri wale a fɔ ne ye ɲɛ dama min kɛ ninnu ma ala de b'a da dɔn ni ɲɛ dama min ka don e jigi kɔrɔ ka don e dɔgɔninw jigi kɔrɔ e ma ne sara foyi la ko muso filanan o ma ne bɛ ka siri min kɛ ala tɛ k'a mɛn de wa mun de kɛra yɔrɔ ko ne ye miiri ha fɛn de bɛ ka minɛnw ta ayi ni n tɛ se ka taa ni n taara mɔgɔ tɛ sigi bolo musomɔgɔ bɛ na segin yɔrɔ komi k'a fɔra ko cɛ ye fitiriwale kuma in ye cɛ ye ko filanan a y'i sigi t'a dɔgɔninw ma i den ayi Nana, latigɛ koyi ne ma seli ka ne yɛrɛ ala la
na yan ha a fɔ ne furu sali ko b'a kɔnɔ a bɛ fɛ ka ne furu sa de wallahi ne bɛ fɛ ka ne furu sa Seydou bɛ fɛ ka ne furu sa Seydou na ne malo sigida la koyi ala ka n'a malo mais i b'a dɔn ko han on s'est fait la grande oui pay ko nani a kɛ ko ni ko aw bɛ mun bɛɛ de la ko sukaro kilo 2 de sukaro kilo 2 e ni kɔrɔkɛ aw bɛ sukaro kilo 2 ko kuma jumɛn na n tɛ k'a faamuya kosɛbɛ ko sukaro kilo 2 ah ma sukaro kilo 2 donc n'i y'a faamu aw bɛ fɛ ka ne gɛn ka bɔ du in kɔnɔ de ala fɛn ne tɛ taa faut piquer les pelos ne tɛ taa il te tata to foti la on s'est fait seli n bɛ seli koyi n bɛ seli ah yan ouais c'est le moment n bɛ seli n b'a yira ala a n'a kira la aw bɛ ka bɛnbɛn min kɛ ne kama fɛn ne tɛ to janfa na risque ma ɲɛfi e ka i b'a ɲɛfɔ ye ni mun ye seli to n bɛna yira ala la ah ma so ma i sigi mais c'est ta kana ɲɛfi kaya e ka ne la sɔgɔma kuma in an bɛ taa na kuma ha n y'a fɔ de prévu seli ka ɲi dɛ seli ka ɲi n'i bɛ seli ko ko bɛ k'i kɔ luwa bɛ kalama ni ye seli ta de bɔra nin kalama sinɛ de bɔ nin kalama ne ma fɔ ne bɛna ɲɛfi ya ma lamɛn kɛ a yɛrɛ se tɛ quoi n b'a fɔ cɛkɔrɔba kun ye maminɛ kɛ kabini cɛkɔrɔba ma fatu a ye maminɛ kɛ mun fɛ olu de filɛ ka denmuso sera ne ta yɛrɛ a man d'a ye sɔgɔma ne yɛrɛ y'a kuma fɔ ye dama dɔn an muso ko la ale bɛ ka filanan ta stop i jɔ cɛkɔrɔba fatura o ko bannen a y'o bannen de o jaga tɛ o mun laada an bɛ laada la bilen yan o bɛ laada tile la an bɛ laada tile la ah Kaja n'i ye ne lamɛn ka sɔn ne ta ma i bɛ hɛrɛ sɔrɔ yan Kaja ne kɔni ne b'i kɔ dɛ n'i kɔni sɔnna ne ta ma nin kuma kana na nin kɛ grand frère yɛrɛ fɛ n'i y'a to ne ta la kɔnɔ n'Ala sɔnna ɲɛ bɛ sɔrɔ ko la ɲɛ tɛ sɔrɔ ɲɛ bɛ sɔrɔ a la e k'a to ne ta la ɲɛ tɛ sɔrɔ han ne yɛrɛ dɔn ko bɛɛ b'a la e mɛ ma tɔgɔ yira kun t'a ala la ala mana doni da hadamaden kun wallahi a b'a dɔn kun na y'a da ye ale de y'o doni jigibaga ye ne ye ta yira ala la Ani mili sera kaya kan daga. ne mun kɛ ne sen bila sa Kan kaya. u bɛɛ y'a ka laban ci kelen ye u bɛɛ da bɛ file kelen na Kaya. Aba ana mo bola. a mɔna kɛ t'a duntɔ la Cɛni yari bi. awɔ dɛ aw ye bɛnbɛn min bɔra kalama fɛ i bɛ k'i kɔrɔkɛ dɛmɛ ko min kan a da ka di bɛɛ la fo e ye ni ne ka di ka tɛmɛ tɔw kɔ e kɔni b'a jɛ sama ka b'e la daga tɛ o hali n'a fɔra ne bɛ tobili kɛ ka d'aw ma aw bɛ d'aw la aw bɛ taa aw ka filanan de fɛ yen aw bɛ ka filanan min furu dɛ o b'a tobi ka d'aw ma ne kaja kɔni tɛ ne kaja bolo baara ma bilen ayi o kɔni o banna fo ne ka bɛ k'an da de yɛlɛ kun nɔ Kaya ne fana. e ta ka jugu dɛ e bura e n'a figi belebele depuis ne ye don minɛ ne y'a dɔn k'e fana de kɔkɔ e ye kule de ne b'a saka da t'a la dɛ mais e yɛrɛ de tun bɛ sɔrɔ ko in jubaju ye Kaya wɛrɛ ne dun ka don ma dɛ. an dun ma nin bilen dɛ Wallahi kɔrɔ ye fɛn fɔ ne ɲɛna don min na an bɛɛ k'a ma yan nɔ ko nin ko in teliyara. ok N ko an ka du bɛnnen don cogoya min na tan tɔ. Muso filanan ko an yɛrɛ bɛ siran ɲɛ an kɔni t'a dɔn dɛ an ye min mɛn an bɛ siran ɲɛ an du bɛnnen don ka ban e yɛrɛ ne mun ka di cogoya min na n'a fɔra ko nin ka e ne bila ɲɔgɔn na n ma fɛn min bɔ ma ne m'a fɔ i kɔrɔkɛ k'a dabila e tɛ se ka fɔ k'a to yan aw bɛ fɛ ka bɔ ne jigi kɔrɔ de ka ne jigi tigɛ ka sɔrɔ ka ne bila kɛnɛ ma parce que ne bɛ ka kɔrɔ n t'o ɲɛ o de o bɛɛ bɛ de daminɛ tɔ ye m'a yafa dɛ m'a yafa n y'a yira ala la Kaya i tun tɛ ko in faamuya ni hakili ye i se tɛ dugutaga min na i t'o to ka t'o dugu la ye. ok i se tɛ dugutaga min na kɛ i se tɛ dugutaga min na Ne t'a ɲɛɲini kɛnɛma. awɔ t'a ɲɛɲini kɛ i bɛ se dɔ wɛrɛ la o kɔni n'a fili fana bɛɛ y'a n'a fili kɛ olu ye nin ye bɛɛ de ye mais nin ko in tɛ yan a bɛ bɔ e minɛ fɛrɛ de la bura kɔni a da ka di bɛɛ la fo e bura e kɔni i ka ɲɛ k'an to yen ɲɛ k'an to i kana kuma an fɛ i ka ɲɛ k'an to yen
Makoro bana de be fane mesa. Kaja. Ada kan dumine ne kan tadu ni nana buta dune ko mo bare benena. No kaja ti. Cuma jagi lila du te dia te kulete. Mandi te kulete. Te kulete. Aye bicho kokura tigi anasambe makelengele femini korole manguya anasekura madundula. Aye bicho kokura tigi anasambe makelengele femini korole manguya anasekura madundula. Aye bicho yo samafu anto wuli ka menga ngaro frang aketu Kaja. aketu menga ngaro frang Kaja. Siru aketu menga ngaro frang siru Kaja bi da fane de to la tanto. ete siru edi gomala siru te o te to koy Depuis deux na me folo. Kulo bila o Angra flanya. injo ene sa e flare Muni bila folo. Muni bila. me muna ne la fente na Kana ji bone sigile nga Kaja. oni me yo we ay sora me wa am getu ko di moro la mo akili se da ka to ni fa ka oro Kaja. Ni fuma na ida duma Kaja. Bone be din wore ya sasa ka to la sabula. E ka funa ma amara blibli. oro ko bi ko no sa se ne te yara de me ga e bugo ko oro ko bi be fa ka ne chiri kare bien muso fulana ko inda se do be bo e me fulana no de force mo ne te to ja fana se ne te to se ne kulobila nga kuma fo ne kulobila Ya klisi. Iba fo botika tulu ka na me ka nyame fa fem fi. ne kulobila sa Ni e jati ga bulugi ba du kana nyana fi ma fa. E Kaja tinteta. Ka bariki yirma shuko ni dusa de e tinteta Kaja. Sigilante kisi. Bari ni furu wa mishi ye furu ba nyoru furu ba kuma de boke. Ushitara basi. Ani tarisi yangu gani ka kuma na medro. Kaja. E dirani ma jigari kama. Jugo edmite jugo la muni yene makli sugo ni dusa jeje tam. Yi to kura de mea. ni to ko kura me ni jam kura me Wemi. sedu e be ka kom la be sedu e te se ka fo ni na dani da sedu te ni ti fo ni fo muso di e te se ka fo ni dani da fo ni de ko me bolo ngono sedu de ko me si e fe mo da e ne be shinyo mo me e ne ti ame shinyo ma wuli nyonga sedu kuma mako fe ba ato dugu li kungo furu na dugu li na fo ita e be de se ka fo ni e be ta mo fo me be de se ko fo ni na muna ha Iben na mea. ne jugu de ya Iben na mea. e kulo bila Ni kono ni presera nyo fi la mo. Abe bele so bi. awo o itai Iben na me ka ni Kaja. Furu e jigiri. Danaya du. Sutura du. Koto nyogon tala du. Ima bolle no fa Kaja. La iba ma soso wala bi. kuma me de kana Ima bolle no fa. Wala mi tige katani. Idira ni ma jiya. Furu sharabe bato fi. Ne jigi yeri. Ni de kunyene soro. Ni hamina ko ne soro ko ne tsaka sunoko. Kaja ni bi folo ga mo folo me yoedi. Ire kileno kanini banmo kala. Kanini banmo du dakile fe. Fo ka take ne bi e ala wonete burama ya. Burama be wole ko tanti. We ka kuna diari. Ne mane yenga du kono ka ba Kaja ne be yoro ne tado. Fu ma chen ko fe. Me kile dro kai bali ki changer tanto okoro. Femme dugola ni ene baka dugela we bonya de koy. We bonya de re sur mi las diga flagrant fi. Mi bonya kama iye mine chukumi iye dona jiki koro kama dugla ngadia o gasi kama ndaro mena nda ka fi chukumi. Meni kuna kale kele tanu. Yin jigila msare Kaja. Yin jigila msare. Ngabi be ma chume ka kiti.
Abi be macho ndora kiti wallahi sidu ya ngekuli ko kebe ya fama ala kana kira ni ma da bon kama nere ifla ka kuma mu fonere molula nere mol sigli floro molami mi afama mais mage chugudi na fara ko e gani ko ni be gani memo ngodi da wallahi wori digira la nde e baro neto mo ko iyere baro neto mo ko ne fefe fo ka ka janga ga chugumuna ama ketini ne be saka bayita ma itu injira ne tu sirani nyere nsirani nyere ibwere kama mafi sono sirani dere kadni ga ya fama ana kira ko ne ya farima ya ko ni ki ibwere kama suno walla meni dugo ami baliga iyere fene ne kuma chugumi tanto a gelera sumo yi muso labe ko muso yere kama biya shi labina shimmi awo ni ma labe fuike me kan yori manyo ko le kere fe me fa fiye fere la tumi me iba kana sere yere ni epe wallahi ti kuma sulu abeke na fo commune fo ama diliga kele muso yi na ba kumbe ganya akanga yetugo tuka market to mo bi do ne na la edu dima ne dala kai bi kun kaya bi do magala fiere le rasu sirani ni ne be nan dalo ya fam na da res na to liye suka sira tu masala tu bliere ke na she yo chef na she mbita she sa mo ne ko ni ba do ha holo sa jali kaja ala ti ka bara ini ni ti saran dilla ha muso flana ko e muso chama ngachela ti che ibe ya do muso kele ma jugo ana fulle ni ko te kele flana ma fa do ka do dabari jugu ke ngono jugu ulu koro ay inte do da fe akari muso joye ka siri muso di me abeke o ni mi chesiri chela sila bilai se muso di meta barake bikla khatu ayo teke mi chesiri ba ke o aw mi chesiri teke wala abete ni kwa ni meka na abeke na soro kele mi me bolode akeke me nyami wala abeta kitu ya nyami na kana jomle ko fe to ibaro chokoro bana bene na ko ensengen kwa chesiri beni te donmi izi shetu esse não subina ya bani demi de te bloquer va doubler faut bloquer va bien pari kana sula bega wusulan nkla da sula sa la bego kuma bane c'est chemne Shaka! Socorro. Aquela seguinte. Não, Nila terus yuk darah orang minasa. Grandma baby. Aku mana booming ya Jonari. Vamos go. Eu moro nem meio aqui, Nisa. Nyan sigoro. Ah, wow. Shaka baby. Shaka, awu anyo. Aku kan yang punya. Ini ada kan dulu lah biar. Na mera ngamu se kombo yala. Ai don ni tu sa. Ama dikin. Na ya bidolo. Abe dola. Abi dolo deh. Na pro aku main dulu. Ima pasa juga. Wallahi. Boy shaka alega bu. Ale ti foi ke koni suru dum. Ha? Ti dum dum so ba bi. Ah, tu mau dulu ni bayar masa. Inna. Kira-kira ni lah muni ya mah. Atantima. Gadi. Apa dulu? Saya dulu. Ni mereka tak ada dulu wani kila tak kini. Lah ngoro ya. Ala fulana boy. Ah, kau zari. Lah ma.
Jaa mɛnna an yɛrɛ kan o. Aw mɛnna aw yɛrɛ kan ne y'o fɔ. An yɛrɛ bɛɛ b'u ko ɲɔgɔn kan kana na. Aw y'o fɔ. An bolo bila an yɛrɛ kala ye. M'a fɔ k'i tɛ n ka ca. Ase. Ayi daraka baara ka bɔ. Ba tila sisan. An ka dumuni kɛ kɛ. An ka dumuni kɛ. Non buramuso ne bɛ fɛ k'i lɔ e de ka lɔgɔmaɲɛ fɔlɔ don ne ta kɔnɔ. O tɛ problème ye o tɛ b'a la o. O tɛ problème. Bura. Ne kun nana ni kafe o. Sukoro kɛ. Aw yɛrɛ i tɛ ne ma da I tɛ ɲɛ ma i k'i ka nin tigɛ ko ji na jigin ka bɔ n ka tabali sanfɛ. Nin na ɲɔgɔn cɛ wa? Awɔ nin na jigin ne ka lajigin nin na jigin. Ne jumɛn ne? Kafe kɛ. An bɛ min o. An bɛ min sisan. Dumuni kɛ. Saga in famana duman ma dɛ. A bɛ don a la yɛrɛ. N famana duman ma yɛrɛ. Ala famana ma yɛrɛ. N ta duman da sɔrɔ an kɛ min o. Ne ni cɛ kabini an bɔra burusi kɔnɔ ka don an se don yan n garanfɛ ye nin san ka d'a ma sisan ko bi ne ma nin. Awɔ nin y'a daminɛ. Nin y'a daminɛ de. Nin ye don o don ye wa nin ni tilela tɛ kelen dɛ. An yɛrɛ kun bolo k'an bɛna k'an to to. Non je t'aime je t'aime. An tɛna bɛn o la dɛ. O tɛ kojugu ye sa. Ayi ne kelen saga. Saga i t'a tugu kɔnɔ yan mɛ an ni m'o fɔ. I kana kuma dɛ n bɛ tila ka dɔ san ka di a to yen. N'a ma fɔ n bɛ tila ka taa dɔ wɛrɛ san. An k'a dun dɔrɔn. Wala ne bɛ bonya. A bɛ bonya sisan sisan. Saga kɔni a k'ale bɛ pɛrɛn. Saga ni ma dɔ bɔ dumuni na i bɛ bonya kojugu dɛ. Nka kana faamu. An ka dumuni. Saga i ka bɔ fɛn diya. N bɛ tila ka dɔ san ka d'i ma. Awɔ n b'a san ka d'i ma. Ba i t'o dun. A kan sa. O b'a jigin dɛ. A bɛ cogo di? Non an kɔrɔ k'an kun ko. E tora muso kɔnɔ ne wa e kana k'i yɛrɛ ye. Saga. Garanfɛ. An sɔgɔma kɔrɔ. Garanfɛ sɔrɔ. Ne de y'ale ɲini ka dɛsɛ yan minɛ ne m'a ye. Garanfɛ ni sisan. A ye dumuni kɛ kɛ. Sardine ni bolo don. A ye dumuni kɛ. Ne ko Kaja. A kun mun na ne tɛ ka wuli dɛ. Kaja. Naam. N'o ma daraka la yan. Awɔ. Garanfɛ. Ne ka wuli kala kafe wuli. Ne a ko don kafe sukoro kun t'a la yɛrɛ. Ka taa ka dumuni kɛ. Nin tɛ gala ko. Kaja de bɛ gala. Garanfɛ ne ma fɔ. Non ka di trop. Ko ba de b'a la. Bura i tɛ fɛn ka bɔ n ka soda la n bɛ tɛmɛ ka don n ka so kɔnɔ. Bra, ni est-ce que aw k'aw changer ten ne kɔrɔ an ye soutenir koyi an tuguli kɔ i ye min fɔ an tuguli kɔ tiɲɛ yɛrɛ la i ye ko ɲɛna yɛrɛ de. Non tu vas en garanfɛ wa ne na trop. A ye dumuni kɛ a ye dumuni kɛ. Muso dɔ de ka jɛgɛ ni sardine ni bulu di mɔgɔ ma sɔgɔma. N'ala tɛ sukaro yɛrɛ y'ale to yan. n'a tɛ hinɛ kɛ di baara ye ka taa ɲɛbɔ yɛrɛ kɔnɔ. Ayi wo ma fɔ. Ci ma ka fiɲɛ na kana to ka nin kolokolo ninnu na dɛ i bɛ nin fɛn sugu to yen n'i ka ga bɛ yen. Ayi ka daraka kɔni bila ne kɔni b'o kojugu ma yɔrɔ ye. K'a de sa garanfɛ e b'a dɔn an ka da ye. N tɛ kojugu ni plaisir min dɔrɔn de ka kɛ n cɛw ye. N'i ye muso furu ka d'a ma i banna mais an da yɛrɛ bɛ ne dɔn an da yɛrɛ cɛ garanfɛ. N'i m'a jateminɛ. Du bɛ dilan ni hakili de i ma ka ga tɛ yen nin ye k'i sinamuso ka ga tiɲɛ aw jɔn ye Kaja ka dumuni kɛ bi. Ala ye jaabi kɛ. Kaja ma an labila kɔngɔ la yan don wa. Yɔrɔ n y'a fɔ a kana to ka dɔ mankutu dɔ ɲɛna yɔrɔ ma kana gawaya la. Mais garanfɛ ni tɛmɛ dumuni d'a ma. A y'a wuli ka tigɛ kɔ a wuli. Sira sigilen don mun na. Ok. Ne taa sugu la. Bon. Ok. Ne taa sugu la. Baasi t'a la. Wari min bɛ dilan kunkolo kan e de y'a bila yan. Ne yɛrɛ de fililen don ninnu ma quoi. Yɔrɔ ko in sa ne bɛ taa sugu la ne ye wari in ta li kunkolo sanfɛ de. Awɔ baasi t'a la. O de tɛna sɔn ka yan.
wali kana ne ni mɔgɔw sɔrɔ dumuni na k'a fɔ k'olu ka wuli ka bɔ yen o fana ye mun daminɛ tɔ la tuguni i tɛ ka dumuni kɛ o k'a bɛ cɛma mɔgɔ wɛrɛ t'a dun nka k'a fɔ na laban ye i y'a mɛn n'a b'i yɛrɛ k'i ye ninnu kɛ k'i bɛna dumuni kɛ nin tɛ k'i nɛn kan Sedu ko do bɔ kɛnɛ ma yan nɔ n tɛ de bɛ ka fɛn min ɲini so in kɔnɔ yɛrɛ bɔ i ka na yan n bɛ ka pɛrɛn k'e wele mun na n tɛ pɛrɛn k'i wele e bɛ ka mun de ɲini so in kɔnɔ i ka mun de bɛ so in kɔnɔ yen i ka mun b'a kɔnɔ o de la sɔgɔmada fɛ dɔrɔn i y'i pan ka bɔ n bɛ k'i ɲini du kɛnɛma la dɛ i digilen don so in de kɔnɔ yen i ye mun de ye musonin na n'i tɛ ka fara la de i ye mun de y'a la kɛlɛ kun tɛ sɔgɔnɔ ye dɛ awɔ kɛlɛ kun y'o de n tɛ fɛ k'i ye so in kɔnɔ ni sili turu bɛ ne ka so la i y'a mɛn n tɛ fɛ k'i y'a kɔnɔ n tɛ fɛ de k'i y'a kɔnɔ kuma ne yɛrɛ da sanfɛ i bɛ don o de i ye mun daminɛ tɔ la yen a bɛɛ bɛ daminɛ tan de i ka ɲuman kɔrɔ da la hali bi n'i tɛ don a ka bɔ sisan a bɛ na dafalen sɔrɔ a ɲɛ yan n'a ye muso ye a kana jɔ da la k'a b'i wele yan a bɛ bɔ ko wɛrɛ la yan an bi yɛrɛ i y'a mɛn est ce que n ye kuma min fɔ i y'a faamu wala fɛn bɛɛ n'a sariya de don se tɔgɔ di dugu mana jɛ dɔrɔn n'e n'i pan ka taa so in kɔnɔ e n'i kun tɛ lafiya kuma bonya tɛ k'o la dɔɔniya tɛ fɛ k'i y'a so kɔnɔ bilen dɛ ka min kelen n da ye o ye n tɛ kangari wɛrɛ da mun kɔ bi o nin y'a da ye n tɛ fɛ ka kangari da mun kɔ nin n tɛ sɔsɔ wa kuma tɛ yɛrɛ ta san ne bɛna n kɔ la sɛnɛ o de da ka di la dɛ t'i kɔ la sɛnɛ i y'o ni dugu jɛra n'e ma taa don so nin kɔnɔ i ni kun tɛ lafiya o kumana mun de kɛra n k'i y'a so kɔnɔ bi ne yɛrɛ ka Burama wele ka na Burama Burama o fana k'i mi yɛlɛ sa o da bɛ yɔrɔ ye Bura ne mɛnɛ k'i wele sa Fatima ne kɛ na o bɛ min ne la a ye mɔrɔ ne mɛnɛ k'i wele sa ayi ci foyi tɛ ici n'i yɛrɛ m'a lajɛ kunsigi ni cayara dɔɔnin dɛ ni ma taa dɔ bɔ ninnu si ninnu na de i ɲɔgɔnna denmisɛnnin fitinin bɛ bɔgɔsi b'a bila tan tɔ n'a ye nin ye fɛn san ye kunsigi in yɛrɛ cayara cogo min na ayi taa dɔ bɔ a la o ye wari de t'i bolo wa ayi o tɛ problème ye o wari di ma i bɛ taa i b'a kɔfɛ i b'i yɛrɛ taa kɛ cogo dɔ Tima i bɛ taa kɔfɛ Kenapa mulu kamu? awɔ i b'a kɔfɛ fo k'a ɲɛ awɔ i ka ɲi cogo min na i bɛ k'i yɛrɛ kɛ cɛkɔrɔba ye tan ni cɛ man ɲi sa Oke, o de mun i ye denmisɛnnin fitinin de ye o de mun na o de don awɔ Kame awɔ taa i ka na i bɛ taa ka na n'i nana an bɛ baro kɛ i y'a mɛn Awɔ n bɛna sɔn awɔ ne yɛrɛ Bura ne yɛrɛ ɲinana k'e ɲininka o yanni i ka taa ka na o ka jumɛn dilan ka bila i ɲɛ parce que ne ma dala ne bɛna se ka dumuni dɔn cɛ ne yɛrɛ ɲɛ bɛ nin dumuni na cogo esi ne bɛna se ka ne ma dala parce que ko ni kɔgɔ tɛ ma min jɛ sukaro tɛ min na ka to ni ko ji salasala ayi o tɛ laban sa mun ka di o fɔ ne b'o dilan ko bila i ɲɛ da yɔ kɔrɔ bɛ fiya o ka di yan b'o dilan ko bila i ɲɛ sa i kun bɛ jɛnɛ ka na i bɛna sɔrɔ n y'o dilan ko la dɛ nka n y'a mɛn yan wolo nin ye den ɲuman ye bɛ k'i yɛrɛ labila tantɔ i n'a fɔ cɛkɔrɔba nin cɛ man ɲi mɛ n bɛ nin dilan ka nin ko ka nin jɛ ka nin kunkolo labɛn fo k'a ɲɛ gawo kɛ bi tɛ se foyi la k'e bɛ t'i da kɛ n'i sɛgɛnna dali la i bɛ bɔ ka taa ɲɛɲini Antle. Nse. Sumo ko mata. Tara sula. Se. Nima sigi. Awo isi. Bashi fu. Wara mo ko. Ai bashi foi tula. Nse bebe. Ko min na ma se ka foli ke o. Ai a bebe o. Bashi la ko. Ai bashi foi de na me ala tan. Ne woni yi koro muso yi. Na o. Ka dini ya ma beni. Na bena akan ya yare chema. Akan ya chema duwe tane. Aka chala fe here be na du kono ko. Comme ni dogoni ne foromsi donc ko fe am kla ga ke to ko ni ani sugu yoro ni be feka fe mun do doro ibe yin ngamolu be fiana ko fam kla ga kadem ta fulla sigi dala yare mi tira asmi wona yame e da ne yire sigi wona
Asigi nyonge kome nana utanga kele sigi nyonga maya Ay bitane yuru la mu funya na sa. ay bita foli bulo inu ko nyonga mame Wuli ko fete won wuli ta. Inni kata boruge. Hey. kata boruge Ala ite jela gide. Mu gode be perese suna la te perese. Ni fefe wakati ma se odeke. Ne kuma la ni ko no. Ala de o la ti ne. oh na maya kan kono to we kele Yawo. wala ni nana kana fiena doro amata Anga boruge. na nyonga ndo sisa abe sigi no ka Abe sigi no ya mene. kome dunai Ne dunai. Inde ko no ko ekele ne. Ete shuba ya. Shuba ka muso. Iye ya du ko no mo ko be kungulo nyagami. Isa ne ta nyagami ne. Awoni to mbo finyena. Ikele no ka seru na do no ta kudu ikama mara ki siginai. Ku be kungulo nyagami. Ise do ala sa brain fone yeno. Burayi fone yene tse fu ila ka suma bara ka dumuni ke mo ko na yo badu. Allah ayada Amate ila itu ko do. Itu ko do suba ka muso itse fu ila note. nana foli da ma Ibe na ko ngera. Ibe ko ngera de bina na ndo ni ka sokolo. Na to ne ka sokolo ko be ti fwa. O ibe na munyinya. Ibe na munyinya fo ite ina na nafu yere kama kana ne ka sokolo na ke tukula ti. Ino na ima ti sa. Akila na enye na ndo na kona. Uli ka ba ka sokolo. Uli ka ba ka sokolo. Ba ka sokolo. Ba ka sokolo. Ba ibe ka mba ko na ali. O ta kibo lu kungule nya. Ni bita ko bita ni si nya orna. Ibe nya orna ni ke flel fe ne ka. Allah kama yafo Nda ya faima. Debi na seri ma. Ni yenga sokolo ya amble. Se foi là du chou ba ya buko ka bo dominer dora be so dora ni la nenge ya me ni ya muso sei se ka bia ni fakuma ni ta te kulungere Allahu akbar kata foli doron bilila o sera kelema Allah ni yere inda bala bura ko ne shubaka ni mu shubaka yake sa mo bi saka ke o be blanyo o ti dali kata foli kana ni foni ka te fo ko ne shubaka Allah ne baga sera gela o gela ya fa mama dam ne wallahi madam ne ni yeni sna mto ya indam ne ma fo yen ko la fol fo ne shubaka Allah Allah Seru na do ko bita fo ko sera ko ne shubaka Allah ne mu shage sa ne mu shage Allah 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 shubaka ne mu shage sa ne mu shage kada ne mu gola sa shaka ne mu gola fo bita fo ko sera ko ne shubaka jogo ne ka duga da ko mu so fo ko mu so ko ne shubaka ko yo fali yana ko be furani barajugu doro nege diba ala ka odo de la ka ne barajugula diba ala ko odo de la ka fura ke do kono ali woro kunguru ne o de la ka ne da ka yimi kuma te ka mo sara nai ko bita mo ne shubaka ni bura ala o ni soro wi kada ne mu gola sa yani pour kuma la meniba alla me mu ga fi fo le bofa ko ana fo ke shubaka comme ça mo bossa ngade blacker ma kadi pousse ngade bla dala sa ko ne tara ko kata fo do ko ne shuba kay tima ni dem ne la doju tima no tima dia Allah Murebi. tima Eri peremperenga mugo wole tanto ko di mume. Hana mi peremperenga ne wole ni be kuma ne fe don don. jona fe ko kaje shubaka Jo ya fane na wa. jona fi Ka ete kaja ka shuya kalamari. ne shuba Ete kaja ka shuya kalamaka. tima isra sabalere tima ye na bale tima ni jona furu ngo tima Ne man na kama yande kana na foko ni ne na bali ne kan na lika buidama. Eski yenga kuma famia. Ika yeta do ika fotate. Yenga kuma me. akansa Foi ta ni sira la. mata sabali Kaja. sa Nte mo. ce dogoni kaja Ne che do ko sira kene che. tota seru be na shuina ni ala sona me siya kuma sabali ai ni furu ta ay kana furu sa mai koy ala ka anna kuma be ki kerfe udi ka samaro be gata Ka furu me. na do furu sa la de akuma tuga bida kono kaje ko da ma ne ka ma digine la bli Ne ka furu be yere de bolo koy. Na sa do sira besa. No to do ne bo fo. Ika chila. Do ko ne wole mara Kaja, ni mara. Ega ta sabali de la redi sabali kuma ta sabali ni ce dogon ne ta yare ma digine la bli yare kuma kai Eta te se ka di. ne so na Do kata ne ta to flenda do kata ne ka da ko ngoma na kula ko ne ka fe ke shuba ai mai diga shuya kalamari. Shuba ka muswali shi.
Seru. E bɛ sunɔgɔ de la. I tɛ wuli ka t'i da so kɔnɔ siɲɛ kelen. Walayi dali segin na dali yɛrɛ. A bɛ kɛ mɔgɔ la wagati dɔw la. N bɛ taa dugu kɔnɔ ka na. Ni mɔgɔ fɔra kɔ ko n bɛ taa ka na. N bɛ segin a tɛ bɔ. Basi foyi t'a la. I hakili to i yɛrɛ la dɛ. Ni Ala sɔnn'a ma. E ko k'e bɛ fan jumɛn? Kɔfɛ gari in kɔnɔ yan? D'accord, n bɛ na de sisan n bɛ na. Ayi kana bouger dɛ, n bɛ na sisan. Ayi kana denmisɛnninw bɛ ci dɔw de ɲɛnabɔli la sa. N bɛ se yen sisan n'Ala sɔnn'a ma. Mina mɔgɔ bila retard la sa. Karo mina nin fɛngɛ cogo min na, i ye ne la papa dɔrɔn k'i bɛ yan yɔrɔ la. N ka segin k'a wele. Est-ce que n t'a mɛn? Yɛrɛ. Ah, mon bébé. Chéri Coco. Calme. Ko ka fusa. I b'a kan. Mais Ala tanu. Ah. A kɛra fama ye dɛ. Ouais, bon, a kɛra fama ye. Mais ma chérie, tu sais, n tɛ lɛsi la quoi. Cogo di? Non. Ne bɛ kɛ lɛsi la cogo di? Ayi, ayi sa. U ni wagati ni ko dɔrɔn ni ne sa. E fana ka faamu sa. Ma chérie la, ton mari la, i cɛ. Il faut que i furu sa ka ban. O to ma sa, n bɛ ka wagati ni dɔrɔn de. Parce que i tɛ ka temps di ne ma an ka ɲɔgɔn ye o. Ala sa kana dimi sa. Non. Ayi, dimi o man ne sa. Ce qu'on va faire, an bɛ mun kɛ sisan? An bɛ su tila. I bɛ su tila i ni ne cɛ ni cɛ. I bɛ su tila ni ɲɔgɔn cɛ. Ka su tila? Awɔ. Cogo di? A t'a tile 2, ne t'a tile 3. Awɔ. Mais ne ka su, an b'o kɛ tilegan fɛ. Ayi, o tɛ problème ye o. A bɛ taa baara yɔrɔ la a bɛ tile o. Voilà, n'a bɛ taa baara yɔrɔ la an ta t'an ka ko ye. An tɛ an ka ko ye. Kɛlɛ in yɛrɛ sa. Ah non. Tu sais, i b'a dɔn i ka di ne ye kojugu. Ayi, sa i b'i ta de dun sa. Walayi, i ka di n ye trop. Mais n tɛ se ka kɛ lɛsi la k'i ni kolonkala in to ɲɔgɔn bolo. Ne yɛrɛ kolonkala ni bɛ ɲɔgɔn kan nafa foyi tɛ nin. Non, mais a to yen n y'a f'i ye i furu sa n b'i furu. An se bɛ tɛ mari. Ayi, ne yɛrɛ b'o dɔn. Ne tonton dɔ bɛ yen wariba de b'a kun. Awɔ. Wariba de b'a kun. A ko ko n ka na muso dɔ yira la dɔrɔn k'a b'a furu ka di. K'a b'a furu ka di ma. Problème fosi t'o la sa. Ko ne bɛ se k'e to cogo di ni i m'a fɔ a kabakɛ in bolo. Ne yɛrɛ nege foyi tɛ ne la. Walayi i m'a faamuya. Ne ni nin bɛ ɲɔgɔn kan ye ten dɔrɔn de. An b'a kɛ cogo min na sisan komi n yɛrɛ bɛna taa ci la mais i m'a faamu i yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la n bɛ dara la dɛ. Ayi o bɛ faamu sa. n bɛ dara ba de. Ayi o tɛ e kɔni b'a dɔn ne bololankolon tɛ bɔ ye. c'est à dire hali dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen n'a ma bɔ so kɔnɔ. E n'a ma bɔ wa. walayi. o tɛ problème ye sa. ala n ko i b'a dɔn i ka nin non i ka buguli ninnu ha. Na o tɛ ko di. walayi ninnu de bɛ ne faga. ni ne taara so ka miiri nin ma dɔrɔn n tɛ se ka sunɔgɔ. tu vois. e dun bɛ kaba ne la tan cogo di. pantalon. Pantalon o ba. Mun b'o la. Tima i ni Ala cɛ ne muso furulen ka fini. Ne ma bɔ ni nin ye Seyidu ɲɛkɔrɔ de ye, n ko nin ye ne kɔrɔkɛ de ye. I tɛ mɔgɔ fo fɔlɔ i ni k'i ta kɛ kuma caman ye. E bɛ se k'a fɔ k'e tɛ ne kɔrɔkɛ dɔn. Kuma kɔni tɛ nin na bilen. Kuma foyi tɛ e kɔrɔkɛ. Ne kɔrɔkɛ. N kɔrɔkɛ. n'a ko k'a kɔrɔkɛ a kɔrɔkɛ. N kɔrɔkɛ i tɛ n kɔrɔkɛ fɔ dɔrɔn kuma caman kun. Fɛn ka gɛrɛ. Awɔ yafa. Ayi nin to yen nin ye cɛ dɔ kɔni. Tima an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so. Awɔ n bɛ tila k'i sɔrɔ yen nɔ. Nin to ma n bɛ nin ka compte réglé ka nin di e ma cɛ ka bon komi nin. A ma bon komi. mais nin naloma ye dɛ. Nin ka jugu n'o ye nin b'anw fɛ yen misijigiba de ye. I kɔlɔsi nin na koyi nin fɛn ninnu filɛ nin ye nin. Cogo min na est ce que ne t'e bila i ka taa. Wayi wayi. Nafigi ɲama in filɛ ka ne ye cogo min na walayi nin bɛ ka kuma la. Nin ye dɛgɛ dugulen de nin t'a kini bolo n'a numan bolo yɛrɛ a t'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. I ka essence t'a la. Tu sais que c'est temps. C'est mort et je viendrai dans ton pays. Mais ça y est. Ok, merci. Oui, quand même. Papa. Ah, non.
Ada yang ngasih. Ya, akan. Ada yang ngasih. Kita sa ayo tu pun sa. Ayo tu sama sih kita. Ma ojo ko juga sa. Ennen nyokon che. Masih gini kan aturan. Asik rasa sih. Siapa dia? Siapa dia? Dia tak ada bola siapa? Mulai. Dia ada bola tak ada bola. Dia mau gimana? Dia mau. Dia ada bola. Hey, mulai be. Hey. Dale. Hey. Joli be. Hey. Hey. Nimu. Ni korakan muso. Siapa dia? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sala. Ni nu kuma ke sana fa ko ne kalo nana. Hey, bo. Eh, korakan muso sala. Chaka ete malo ya. Chaka ete malo de. Ete miri de. Wala ta shen folo de. Chaka, ele kanga mogo ke ngabo femina. Nkoro. Balma man nyonche. Wala buka kalo ne. Wala buka kalo ne tige. Nkoro. Abuka fe fo chete ni ta shen folo yi. Kala ba ji. Ala de. Na so ebe balma ya don. I korakan muso ebe dono yo fo nyega ngono. Me korakan muso se. Abone ma toro ko ma jisi nyega ngoro dona dona no fe. Chaka Nkoro wallahi baka koro. Wallahi buka kalo tige abuka fe fo chete. Chao malo. I chao malo biye chao malo sini. Nkoro. Wallahi ne rede ya yi kinema. Abuka fe fo wallahi abuka kalo yi. Ni ta shen folo yi. Lame min. Nkoro ne rede ya yi. O kole. Ne jumela keblo foya. Iye jumela. Golon tige la ni ta shen folo yi. E ka ne kono samina min gite kono iga kita le ya. Iga keta ke. Afura ko buna ada. Saka. Nga nyetu ka yele ka so isile me ya. Mi fente ka se ba fami mala. Ni ne kama domina muso flana ko kuma fora iko ke ma. Kebe ya fane ma ne be dubu. Kana ya fa. Kana ya fa ma. Ne horo lu ka tugade. Ka bolma tige. E te bolo la chela. We an faga le ndo ke. Nga dubla. Wa ko ye glodi bo ka bangoyi. Ni ne kuma na dora ko be kun chena. Ora mi banane. Amma ko me faga bana mene. Isa isi mo mi te mo dugo ni. E ka lage ba foga be malo. E chama koro to ko chen wallahi e chama koro to ko chen. Kana jigala de yamya. Balma le baro mo gote ke kilen kwa. Sunu amani jigiya kuma shikuri an balma so wonke. E na kuma nyana de balma ke ne bi foko sene. Ni ballana de le ma mina ma de. Ai ga finu be. Ai ga fini be yele ma. Wa ni te shaka jogo folo ide. Ne be shaka e kare kono ni mana ko do. Ne ra kunna na ngomena chile ya. Nyira ka chibora ngono ntado mina fa foto. E de betare ai hakati. Ne beta so kono. Meta jiro ni hakli be nyaka mineno fo. Tai ga finu mfali. Ashaka. Sarah. Comment? Vidam. Hein? Ne be dubu. Tu me? Mo ne be dubu la. Ka dubla wa. E mun dubla ko iso. Seru bora ka kudo tel la sa balma ala. Seru me. Anga seru wa. Ka mun ke la e mun kila. Mo le sa. Ai. Ai de mo dabla. Itu kuma skura bla. Como kuma sugi? Mo ya ere manche na soro ne ko kilabi ya fane na. E ba fui ke ne ga fui masima wallahi ga fui masima. Anda susa. Ana me kari gono ni bote ton si yor la ta ban. E ka de mo ko mi wa ise ta doro ke ko sere ko ke la. Ese la ko dimi na. Mo dubla ko le. Seru. Na. Seru. Ere fene ne kana di ni tara to sigiro le kado mo ngol ko. Seru sabali ton si ko kuma me seru mun te bani shaka je. Seru fega shaka gien shaka be kella kuma la kado ko seru. Seru sira sabali re. Awre fiya. Ah? Shawa awre fiya. Seru ibalma shin ta ka bla.
mɔgɔ bɛ balima gɛn Seydou. I bɛ na mɛn. Tiɲɛ kɛlɛ la fara in n'a ma tu ta la i faso k'i faga i tɛ ɲininka fɔlɔ. Seydou i ka zana kolonden ninnu de bɛ foyi tɛ la mun ye ni saga se ɲɔgɔn ma Seydou fɛn bɛ saga gɛn Seydou Seydou tɛ dɔwɛrɛ fiɲɛ na Seydou n'i balima la bila diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ Seydou b'a ye ɲɛna Seydou balima bɛ mɛn a tɛ si dɛ Seydou balima bɛ mɛn a tɛ si n'i balima la bila diɲɛ jɔn ye Seydou b'a ye ɲɛna Seydou sinji fɔra la rusu kɔnɔ k'a gɛlɛya mɔgɔ mɔgɔ bɛ sinji tigɛ Seydou i ɲɛ tɛ da alijinɛ kan n b'o f'i ɲɛna e ni saga ka kɛlɛ fo ka taa se e ka saga gɛn ka bɔ du kɔnɔ Manatu ni dun sera ka lamɛnni kɛ e tun bɛ kɛlɛ kun fa. N tulo b'i la. I y'a faamu ni bi ka jalaki kɛ. Awɔ ne tulo b'i la dɔrɔn n tulo b'i la. Ne dalen bɛ so kɔnɔ. N bɛ ka kibaruyaw lamɛn. Kulikan de bɔra. A bɛ ka bin kan a bɛ ka bin kan n'i taara sɔrɔ Saka ni i sinamuso de bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ. Ko di? Ko Saka bɛ ka bin o kan. Saka. Sinji kɔnɔ Saka. Sinji kɔnɔ. Saka i da to a nɔ la Seydou a ma kɛ ne ɲɛna ne m'a ye mais Seydou ne bɛ Saka dɔn ne bɛ Saka ka dɔn ni Saka bɛ bin mɔgɔ Saka kan ka bin ne de kan Saka bɛ bin nin kan mun na a bɛ bin a kan mun na Seydou a ma kɛ ne ɲɛna dɛ n tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn n tɛ kolon ni fili n tɛ jala n tɛ filɛli kɛ mais ne kɔni b'a dɔn hali ni nana ni kuranɛ ye ne bɛ n bolo d'a kan ne ka ja ko Saka tɛ bin mɔgɔ kan Saka t'o mɔgɔ ye. Sisan i bɛ fɛ sa ne y'a to ne k'a nɔ quoi i bi i ɲɛna ta ne ni Saka ka du bila wa i ka to k'a kɔ kuma caman de kɛ ten. A ka nɔgɔn e y'i ta kɛ Saka. Kana kuma foyi dun kana fitina foyi wuli fitina ko tɛ koyi Saka i tɛ bɛ to du kɔnɔ yan de n'a bɛ kɛ min a bɛ k'o ye i bɛ to i tɛ taa yɔrɔ si ka bin mɔgɔ kan ne yɛrɛ dɔn ko banna i tɛ taa yɔrɔ si tɛmɛ ka taa i ka so kɔnɔ i tɛ se ka bɔ n'i bɛ taa an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ i tɛ taa yɔrɔ si walayi seere de bɛ du in bila Saka tɛ du in bila ne kɔni b'o dɔn. Kata nana intention bɛɛ ye nin quoi. Kado. A bɛ min? Cɛ mɔgɔ dusu kasilen ninnu n'appelé ça. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni fila kɛra ne bɛ taa dɛ ne tɛ se ka nin supporter hali dɔɔni tɛ se ka nin supporter dɛ. E bɛ ne ka dimi sa. Ayi ne bɛ dimi sa e k'i bila ne place la ne nin kɛra e a bɛ bɛn e ma. O de fɛnɛ kama min kan ka kɛ ne y'o kɛ o. Ni kɔni fila kɛra ne na ne bɛ taa muso. Kana dimi han. Ni bɔra ka Saka ni Kajari donnen sɔrɔ da la ko kirikara kiri baasi ka jɛ ni ɲɔgɔnmɛ ye ne ma taa n'a mɔ. Ne kama n'a tɛ fɛ a yɛrɛ ka bɔ ne ka du kɔnɔ ale nafa foyi tɛ ne kan yan. A taara. Saka kɔni taara. Mɔgɔ bɛ lafiya sisan. Saka taara. I y'i ka kɛta kɛ nin de la n'a i kun ma réagi ta ne kun bɛ taa dɛ. Ayi o kɔni de don dɛ ne ni Saka kɔni tun bɛ choix de k'an ni ɲɔgɔn cɛ. A ma s'o la. Ayi o de kun don dɛ o de kɔni tun ye ne hakilina ye n'a ma ɲɛ n'a taara ka ban kɔni o y'o bannen. Ayi ale kɔni ka ko nɔgɔyara ka ban. N'a ma ɲɛ kɔni a taara ka ban. Tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ yafa n ma dɛ walahi m'a jigiya ko n dɔgɔnin bɛ nin kɛ quoi. Mais ne kun y'a f'i ye e kun tɛ da la yɔrɔ. Non il faut n yɛrɛ ka taa o sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔ. Nin ye kuma suli ko ye koyi. Nin ka jugu n'o ye dɛ wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye dɛ a bɛ nin de la yan kuma bɛɛ ne de tɛ k'a jaabi. Mais mun ne ma sɔn o fana ye. Ayi ne nana fɔ sisan a bɛna fɔ ko ne bɛ ka n'aw balimaw bila ɲɔgɔn na olu dun man di ne ye o la ne y'a to n kɔnɔ ne ko n'a mɛnna diɲɛ don o don e na bɔ a kalama o e yɛrɛ ma bɔ a kalama nin ya ne ma nin fɔ o n'i ɲɛ de ye nin ye.
Basi t'a la ne yɛrɛ kan ka taa ci la n terikɛ tun kan ka taa terrain bolo la ne bɛ taa yen n tɛ segin sisan i y'a mɛn i hakili to i yɛrɛ la i y'a mɛn i ka da ninnu tugu ne yɛrɛ bɔlen min filɛ ka kɛ sisan ne yɛrɛ jatigɛra i jɔ yanni ka bɔ ne bɛ taga ɲɛgɛn na ka na fɔlɔ awɔ kan n kelen bɛ ka sira yan koyi basi t'a la fo ka muso traumatiser quoi non tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la ala ka bɛɛ kisi balima sugu dɔw ma quoi Anche. Kɔrɔ basi bura ne yɛrɛ tun bɛ e de wele sisan E taara cɛ fɛ yen ne sigi yen nɔ depuis sɔgɔma fo wulada in na cɛw fana tɛ mɔgɔ lankolon ye dɛ ni kankari da ɲina n ko a ma wari foyi di ne ma ale yɛrɛ tun bɛ ka ne wele sisan a tɛna kɛ n'a nana sisan ci ma ban ci banna Saka ye kumasuli ko dɔ san ka d'u ma bi Saka ye lagosi dɔ san ka d'u ma bi nkɔrɔ cogo di a y'an ka du danbe bɛ bɔ a la e k'a jateminɛ dugu falen tɛ muso la dugu falen muso la Saka de binne muso la muso jumɛn wele Tima kɔɲɔmuso nkɔrɔ o tɛ Saka jugu ye dɛ adamaden bɛ yɛlɛma kuma bɛɛ maa jigiya ni n'a tun fɔra de ne tun tɛ da la ne taar'u sɔrɔ fo ɲɛgɛn kɔnɔ n yɛrɛ ɲɛ guloki tɛ Saka kan na guloki tɛ muso kan na an bɛ nkɔrɔ Saka taara min ne y'a gɛn bari ni tigɛ kelen tiɲɛna i da kɔnɔ ka sɔrɔ i da falen ne tigɛ la i b'a bɛɛ to jugu yɛrɛ donna a ɲɔgɔn kana nin fɛnɛ sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ne dabali ban mais i y'a fɔ cogoya min na mɔgɔ bɛ se ka yɛlɛma mais ne bɛ n kɔrɔ ɲini ka ne fana b'a hakilina ta ɲini k'a jɔ a taara hali ka moto to yan nɔ moto i ka kuma fɛn fɛn Tima fɛ dɛ ale ko ne kan sigi ne kan taa ci la ko ale bɛ taa ɲɛgɛn na ka na depuis kuma jumɛn Tima mana ne bɛ bɔ dɛ muso ka ko fɛn fɛn ne ninnu ka cɛ a cɛ man ɲi quoi yɛrɛ fɛnɛ k'an na sigi yan nɔ ka ɲinɛ n kɔ fɛnɛ i ma ɲinɛ sa n bɛ ka ci dɔ de fɛnɛ ɲɛnabɔ n sen fɛ ne bɛ se ka taa sisan awɔ sisan i bɛ se ka taa awɔ i hakili to yɔrɔ ni filɛtiri ninnu tugu ni mɔgɔ tɛ yan dɔrɔn da ninnu filɛtiri ninnu tugu i da la i y'a mɛn awɔ n y'a mɛn mais i kana mɛn ne kɔni y'a f'i ɲɛna sa ko ne bɛ mɛn ci min don n bɛ mɛn de a ɲɛnabɔ man di quoi a ɲɛnabɔ man di awɔ n bɛ mɛn dɔɔnin quoi a fɔ kun ye ni mɛn ne kana jɔrɔ quoi awɔ n y'a faamu o ka fisa an ka taa ka taa mɛn ka sɔrɔ i t'a kalama a cɛ man ɲi quoi awɔ n bɛ hakili to voilà i bɛ da ninnu tugu i k'i hakili to i yɛrɛ la i y'a mɛn awɔ n y'a mɛn nin ye ne balima ta ye mɔgɔ wɛrɛ ta mɔgɔ wɛrɛ ta mɔgɔ t'o bɔ fan dɔn dɛ ala ka segin ni ɲuman ye ami i fɛnɛ dar'o la la yɛrɛ silen tɛ ne ni ne kun ma taa sa i yala sa yan yɔrɔ kun tɛ lafiya sa n tɛ se ka bila lɛsi la n ka kow kɔnɔna
Angle. Sei, como? Brave. Bravo, bravo. Mau suara. Bra. Brama. Abisa, brama mo kami ko. Abi na. Mo ka ko? Wandiri Bakari. ça va? Ali. Comment? Comme basi là. Il faut me la aider. Dori mu nga sa ko. Ah, tu t'as géré la ça ta sigi. Ndala. Madam. Oh. On t'a géré. Oh, okay. Ako fe ni. Seydou. Koke. Ima klar. Ay kale yang kat. Klaro. Baparia. No nyina re. Ti joma si ko. Ah, lima labe ha. Dawla. Tima. Tima. Aduna tu. Oh, gini. Ni jom yoro ta ko kuma fe ne re fne. Ni te kata dum yor. Sida. Ay, ni te kata. Ay kata dum yor la sa ni te kata ni ngata. Ni mo ko mo ti ko gere. ne fana tɛna kungo kɛ sisan koyi ne ka kungo kɛ wagati ma Basi tala. n bɛ n si kɛ kungo kɛ la Ya kitu yere na re. Nyame. Hakili to sola mɔgɔ si tɛ yan. Bura n'a terikɛ taara ko gɛrɛ wa ma dɔn. ɔ ɲaami Yami. awɔ ɲaami Amini sama. awɔ ɲaami Eh, kalpe. Alu tsa mu demse. Brave tiyo ti da. Gerna tili. Yi demse ne gerna sigi bara dro fugari do wallahi. Ati ke foyi. Wa. Ah, te bala wi. u tugulen filɛ ɲɔgɔn kɔ sisi ni nɛfu a bɛɛ n fila si ma fusanti ne bɛ n ka weleli kɛ sisan ne bɛ se ka tigɛ o ka taa ko denwuli yɔrɔ a tɛ da denwuli ma rendez-vous bɛ ne bolo yan bi ta tɛ kɛ yɔrɔ si dɛ foyi yan ne ka telefɔni wele ne yɛrɛ tɛ foyi de faamuya la telefɔni bɛ sonné kuma dɔ la ala t'a ta oui allo ça va ah mais ala tanu ne m'a f'i ɲɛna n ko problème ye réseau yɔrɔnin kelen an ɲɛnabɔra o awɔ mun y'a ɲɛ o taara o nalumaba in i yɛrɛ ɲuman na a taara solution kelen dɔrɔn kun b'a la o y'o tagali n'o kuma ta dɔrɔn an tun tɛ lafiya o i bɛna mɛn mun kɛ sisan bi ta an b'o kɛ yan an ka bi rendez-vous kɛ yan yɛrɛ parce que mɔgɔ si tɛ so kɔnɔ o ka fisa ni carré kɔnɔ jɔli ninnu ye kuma bɛɛ na i ka n'an sɔrɔ so kɔnɔ yan nɔ ne bɛ yan ni sera da la dɔrɔn i bɛ n wele d'accord ni y'a mɛn n bɛ k'i kɔnɔ i ka teliya dɛ d'accord k'an bɛn o la. Tiɲɛ wɛrɛ ne b'a préféré quoi an bɛ taa yɔrɔ dɔ la ka taa n bila la sinon il y a des lèzes là. Ayi sa yan bi sigi sa yan bɛ lèze la sa. Non, ni fauteuil mais regardez-moi ça. Ah mun bɛ nin fauteuil nin na. Non, ça va? Ça va. C'est comment? An bɛ ala tanu mɛn. Kan ne. Kan foyi t'an da. Cɛ ɲɛnafinba de tun bɛ ne la walayi. A bɛ kɛ cogo di ne m'a f'i ɲɛna n ko ni fɛn la don o don n ko n b'i wele. Ouais, i y'a fɔ i y'a fɔ. Fɛn lajɛ don o don n ko n b'i wele. Donc sisan an ta y'an ka ko ye bi. Ah bi taa o ye dɛ. Bi kɔni an tɛ mun kɛ dɔrɔn fo ne nana ye. i ma faamuya. O yɛrɛ hali o yɛrɛ an m'an débrouiller n'an sera ka yɛlɛ o la. Kori non an bɛ yɛlɛ. U bɛɛ de bɔra. U bɛɛ. Sisi ni Nɛfu u taara ko denwuli yɔrɔ. Ko denwuli. Ɔ dɔgɔkɛ in fɛnɛ o taara ko gɛrɛ. U ka t'u ka denwuli kɛ. An b'an ka kɔɲɔ ko bɛɛ ne ka da kɛ ko ne ka taa denwuli la n ko n tɛ taa yɔrɔ si. An b'an ka kɔɲɔ bɛɛ kɛ ka tila k'an ka denwuli kɛ an ka fɛn bɛɛ an b'a n bɛ kɛ. taa mun na o ka denwuli yɔrɔ. Ne t'a dɔn n bɛ taa mun na o. U b'u sigi denwuli b'a la. Walayi. Masiri sigi Mɔgɔ b'a si kɛ denwuli ko sigi kɛrɛfɛ sigi kɛrɛfɛ ah ok. Mɔgɔ t'a si kɛ denwuli. Non mɔgɔ tɛ mɔgɔ b'a sigi denwuli A bɛ kɛ na. cogo Depuis u san joli u bɛ ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna se ka n daga sama ka bɔ ni cɛ in da la tuguni. Ayisa ne fana y'a f'i ɲɛna ne ko i ma kana siran mais i furu sa ou bien i dalen tɛ ne la dɛ. Ayi ne y'a fɔ ɲɛna gɛrɛ na aw ka teli min ma ye. Teli kuma bɛɛ ma f'i ye ni mati bɛ an ka na mati bɛ. An ka taa bali teli e ka pla de kan ka sɔrɔ so in kɔnɔ. An ka taa. Bi ta bɛ sɔn ka diya dɛ. A bɛ diya dɛ. Est-ce que t'as l'air yan teli ka don. An ka don an fɛ. Da ka sɔrɔ dɔɔnin. Ne mun ye? Bura i bɛna kɛ mun ye o tɛ dɛ. N ka cɛ. Ayi mun b'i kun na o tɛ. Ne sew tɛ kelen ye. A kunkolo la
d'ici là. Aïe. Mumbi, il va mourir. Tima, y'a pour moi sur. Ni kɔlɔsi n bɛ mɔgɔ wele ka. Ayi sisan kura e bɛna kɛ mun ye o tɛ sa. A m'aw kɔrɔ a ye na a ye na. A kɛra n'a ma Bakari. Bakari a kɛra ma n'a Bakari. Bakari y'a bila. A bɛ ka kɛ mun ye o yɛrɛ tɛ. Tima an kun t'a dɔn k'i bɛ sɔn nin ma dɛ. N kɔrɔ. Hey! C'est fini. Il est mort. Serou. N kɔrɔ.